Il m'a donné Fifi Serenabi. N'a fora ko ne bama ko beken sinoi. Ni talaga siga chenyi. Wa mu yere dabali abinina. Ni nyina na tokoko. E ka wulu ya yala ndige fo de tenela. Ka to jajajala chew no feti. Ha? E Fifi itake ala ni ala kira kama sai kana ni kele o ka sebeka ni e. E se ka to da? Ousmane John. Fifi. E courage ni dora mo ñoko fe. On est ga garan perene no koy numéro sugu do ti affiché ne ga téléphone kono. Ni ejide shiore beta kamine boyka. Ni homme d'affaires to de bi ñoko fe san. Ko chèque. Ave wari jigin kandi. Iko sankise. Allô? Oui, allô? Ça va? Ça va, Dieu merci. John, non? Aïcha Lilo. Aïcha John. Et Bob there. Odon yi mi nga numéro ta pharmacie dala. Den jamani fa ko mi jahatal. Ah. Kan nga vida? Kan fote. Iwaka. Doni. Ala. Tebora kira famai. Ibaro dum na nega numéro ta de. Ibaro ne ni na ki ga numéro yere enregistrer ayi fasira ya. Wallahi. Wa odoni biche. Ne be miri la cogo mun na ne tɛ se ka sigi ne tɛ se ka jɔ wa ne tɛ se ka taa na i ka ko bɛ a kɛra na i ko fa quoi non cɛ yɔrɔ ye a waati ye non kabako ye kɔnɔ O diyara n ye sa. E yɛrɛ bɛ ka kuma dɔɔni o kuma na i muso de b'i kɛrɛfɛ. ayi ne muso ne ye cɛ kana kulukutu 100% ayi Mali la yan ni mɔgɔ kun kan ka kɛ ambassadeur ye cɛ kana ko la ne ye premier koyi ne ye cɛ kana premier non o to yen wa n muso laja cogo man ɲi dɛ ni ne ye muso laja fɛn o fɛn ka di ye fɛn o fɛn n'i bɛ fɛ ka fɛn o fɛn fana sɔrɔ voilà mais i b'a dɔn mun ka di ne ye sisan cɛ komi an bamana dɔɔni ne tun bɛ fɛ i k'i photo dɔw ci ne ma WhatsApp kan quoi walayi O de ka di ye. o de ka di n ye trop Non, mais une photo ci ma san san. Chérie. Il est content de nous vider. Voilà, calme. Quand fêter Ça va? les bonnes choses. Voilà, Tu veux lui téléphoner, tata ka blabla. voilà. Il appelle de Voilà. Ayi n terikɛ dɔ bɛ yen bon comme an ye baara dɔ kɛ ni partenaire dɔ ye donc olu bɛ fɛ ka fɛn dɔw de ci ne ma quoi voilà. Allô?
Comment est-ce les bonnes choses? Ça va? Alhamdulillah. Ne m'a fait mon éclat dans le soir. Tu vois, j'ai vu ce qu'on a valé. Allez, je suis une acadie. Oh, ma femme est belle. Et t'as donné une chérie de son nom. Ah, je suis une acadie. La kira. Ni chega na kulukutu ile. Ifoto chima de. Mesi musumne tukula de. Patati patata. Inyana fimena de. Depuis un an ndum na fosta masika snogo de. Hey. Ne be si musumne tukula ne be ketam. Ali ne kam tulu ete sera sanga dinima. Sigida be ko mi condition na me son mamon. Mimi nkani ala te mo shitado. Ntigerela. Não sou eu de. Olha que ela malha. Dá. Electrolux musow ka cɛɲa sankɔrɔtala minɛnw bɛɛ lajɛlen bɛ sɔrɔ yɔrɔ kelen pewu min na. K'a daminɛ tuluw, parfɛn dagabanaw, mɛsiw, kunnabiri cɛɲumanw fo ka taa se an ka fini dontaw ma. Walasa ni mɔgɔ min mago bɛ an na, an sigiyɔrɔ bɛnnen don Bamakɔ kura ma ka ɲɛsin hôtel Yoma Beleza ma. An ka nɛgɛjuru siraw fɛnɛ 79 30 24 20. Electrolux dongo do cɛɲa. Fes Freshi be sɔrɔ Mali kɔnɔna la, a be sɔrɔ Abidjan, Sénégal, Burkina Faso, Ghana, Guinée Conakry, a be sɔrɔ Mauritanie fana, ka fara o bɛɛ kan a be sɔrɔ Congo Brazzaville, Congo Kinshasa, Togo, fo ka se Benin ma. I Fes Freshi ye dan tɛ farafin ka cɛɲa ani dawula la. Ka fini ɲuman dagabana don fo bɛɛ lajɛlen ka aw filɛ wa ɲɔgɔnna tɛ sɔrɔ yɔrɔ wɛrɛ. Top class groupe new an ka taa. Ima doni Fifi sɛgɛnna bi. N'a fɔra ko ne Bamakɔ bɛɛ kɛ n sen nɔ ye. Ne tala ka se ka tiɲɛ ye. Wa mun yɛrɛ dabaliya bɛ ne na. Ni ɲina n'a tɔgɔ kɔ. E ka wuliya yala nege foyi de tɛ ne la. Ka to jajajala cɛw nɔfɛ ten. Fifi i t'a kɛ Ala ni Alakira kama sa i kana nin kelen o ka sɛbɛ kɛ nin ye. E bɛ se ka to tan? Ousmane John. Fifi. E kura sini dɔrɔn an bɛ ɲɔgɔn fɛ. Ne ka i garan pɛrɛnnen don koyi. Numéro sugu dɔw tɛ affiché ne ka téléphone kɔnɔ. Ni ye ji de ye siɲɛ wɛrɛ bɛ taa kami ne bɔ i kan. Ni homme d'affaires dɔ de bɛ ɲɔgɔn fɛ sisan. Ko chèque. A bɛ wari jigin kan di i ko sankisɛ. I bɛna den faga.
no te chenga saya balane na inafo ma yengalon tige yen den fa ya mungkin lah. Ma walle